Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman don APDP gilet la mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan. I b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wuli APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. Privé des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ zero wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kini bolo fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari
a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tina bɔ a la mama wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la K'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye janvier kalo ale tile 9 ye bi ye san 2026 an bɛ ale kɔnɔna na kunnafoniw la fanba AES ale ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra Venezuelakaw ka jamanakuntigi n'a furumuso la ko o ma diya u ye sɛbɛn fa sirila AES ɲɛmaa fɛ n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye Bamakɔ yan minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna kununko ale balila ka taga sigida 3nan kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o baara bɛ ka kɛ ka taa i ɲɛdaw kan nka yan'o cɛ a kun ye sira fara ka don INTM ale jabala la min ye INTM secrétaire général ye a n'o bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn masala o kɔfɛ sa an b'a yira maaw la ka fɔ premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la Falaye a ye lasigiden 1 ani chargé d'affaires Canada ta ale ni taekwondo-kɛlaw a y'olu bisimila bɛɛ lajɛlen bisimilala i dan ma min ye général de division Ablaye Mayiga ye baara wulikajɔ ni cɛsiri yaasa jamana ka se ka taa a ŋunanfan fɛ a y'o ɲɛfɔ ni maa bisimilalen ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ko ale ni Bamanjɔni ka wale kɛlɛli a y'i sinsin o ka Kanadakaw ye kosɛbɛ sabula olu nakun ye u bɛ baara min na an fɛ a ka se ka dɔ fara o kan hali bi Kulukorokaw fɛ yen sugu kura o Kurumokari la min ye sugu in ye sa Kurumokari kɛnɛ ka gouverneur ale ye maa minnu bisimila o ye an ka jago minisiri ye Musa Alassane Jalo Musa Galabu ka taa fara Manju Sɛnbara kan na ale ye jagokɛlaw ka soba ɲɛmaa ye n'o baara o danaya b'ale kan sugu kura in a n'a yɛlɛma don Kulukoro ale taa cogo la mun ni mun kɛr'o la an na o fana ɲɛfɔ maaw ye Falaye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Coupe d'Afrique a sera sisan kɔni a sɛkili saba siri yɔrɔ ma kosɛbɛ sabula ni bi ni sini mana bɔ a la a tɔ bɛna na to équipe 4 ye tulon bɛ ban ka o équipe 4 de fana to yen sabula n'i sera demi-finale la match de classement i n'o ta yanni finale ka taa min y'i ka jɔnjɔn fana ye o fana kan ka d'i ma n'Ala sɔnna a ma anw ni Senegal do bi Lazara ma seli ni Ala sɔnna a ma an na o ɲɛfɔ maaw ye min ye minisiri 2 ye kelen bɛ sira la olu sera ka ban Marokokaw fɛ yen ko jamana ɲɛmaaw y'u bila ka taa Falaye ko ka taa sɛgɛw u senkɔrɔma don u ka baara la farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinw ka minisiri n'o y'an yɛrɛ tɔma ye Fɔnba ale bɛ kɛnɛ kan min ye Madame Jara ye n'o ye san kɛnɛ kan ye supporter minnu taara ni billet 150 dir'u ma olu fana ka kuma fɔra kɛnɛ kan ye Falaye ni Ala sɔnna a ma an na nin bɛɛ lajɛlen walawala ka da don kɔkan kibaruyaw la Américains olu ka wasabulon o ko k'o tɛ Donald Trump yamaruya tuguni a ka kɛlɛbolo wuli ka taa i firi maaw kan Trump kɔni fununen ba don o ko in na tubabuw fɛ yen min ye gwɛlɛ ye n'o ye neige ye Falaye o kɛlen don ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ɲami nanzaralakaw fɛ yen bi na caman bɛ yen olu bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a ko in na ni Ala sɔnna a ma an na nin bɛɛ lajɛlen walawala k'an to Jani ale sanfɛ yan
falai donzow ko kɔntɔrɔ ni sanɛ ko boli tɛ. Kɔntɔrɔ ale ye donsokuntigi de ye, a muso ye sanɛ ye. Ko boli o ma bɔ anw fɛ yan bamanankan tɛ. Batokɛla kun don alikaba kɔnɔna na, alikaba min ni o fana ye bato soba ye min jɔla Nabila Ibrahima ka tile la. Donsow ko min ye batoli ye ani sɔnni k'a bɛɛ lajɛlen ye saraka bɔ ye fala ye. N'i k'i ma k'i ye saraka bɔ, saraka tɛ bamanankan ye, saraka ye arabukan ye. A bamanankan ye sɔnni de ye. A bɛɛ bɛ di jɔnni ma? Jabaru masa fala ye. U bɛ mun f'u ma ko boli, o t'olu ka boli ye, sabula maa ti fɛn dilan ka tila k'a fɔ k'o bɛ bila Ala nɔ na. Ala ye Jabaru masa ye, bɛɛ lajɛlen b'i sɛmɛ ale de la. Bi jumadoyaba in na fala ye, an k'an sɛmɛ Ala la, an k'an wakili kɛ Ala ye. Masa min tɛ layidu tiɲɛ n'a tɛ layidu wuli, fala ye ale tɛ juru don nka a bɛ juru sara. An k'an wakili kɛ o Jabaru masa ye. An kana sɔn fiyewu diinɛ bolofara taalaw, diinɛ labatolaw, maa labatolaw u k'an ɲinɛ Ala ani kira kɔ fala ye. Sabula min ye sabu alijinɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ don Mali kɔnɔ yan. Minnu ko k'u bɛ seli u bisimila yan, minnu ko k'u ye kerecɛn u bisimila, minnu tɛ foyi la, minnu dan tɛ foyi la, fala ye an kɔni b'a dɔn kelen bɛ yen, Ala bɛ yen, wa min ye lahara don o fana kɛnɛ bɛ sigi dɛ. O la an ka ɲumankɛlenw an k'olu caya, an k'an ka batow caya, an k'an ka seliw caya, an ka k'an faso fɛ, foyi ti faso bɔ. Sɔgɔma in na an ko an b'a kɛ an yɛrɛ ɲini fala ye. An ko k'an ka se an yɛrɛ kɔrɔ, an ko k'an ka bɔ degun kɔnɔna na, an ko k'an k'an yɛrɛ ta. Fala ye bi Mali kɔnɔ fɛn min ka ca o ye denmisɛnninw ye. Mali n'i y'a fɔ fɔlɔ mun bɛ f'i ye ko Mali ye jamana ye min ye bagan mara, jɛgɛmɔ ani mɔni jamana don fala ye. Bi mun se bɛ Mali ye mun bɛ Mali bɔnɛyala fala ye. N'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ, ka n'i da don dugujukɔrɔ nafaw yɛrɛ la fiyewu k'i b'olu fɔ koyi, olu to yen pewu. Min wololen don n'o ye bɛ bi bagan na, jɛgɛ la, nɔnɔ na, sɛnɛ kɛcogo ɲuman na fala ye Mali a bɛ waso fɛn bɔ koyi. Hectare miliyɔn 44 o de bɛ anw fɛ yan fala ye. Kɛmɛ sarada la dugukolo ɲuman na an sera ka 16 dɔrɔn de baara. I y'a ye sa wa? Hectare miliyɔn 44 dugukolo min sɛnɛ bɛ se ka kɛ min kɛ kɛmɛ sarada la an sera ka 16 de don baara fala ye. Ji tɔn yɔrɔ min bɛ yen n'an bɛ se ka baara kɛ n'a ye o bɛ se miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛn ma fala ye. Nka n'i y'an ka baaraw jateminɛ san 2016 san kimɛli min kɛra 25 an bɛ k'o de don ba la o la. N'i y'o fana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ anw fɛ yan o ye kɔɔri ye, o ye malo ye, o ye keninge ye, o ye saɲɔ ye, o ye da dumunifɛnw ni yiridenw ye. Mali n'i y'a jamana ta k'a lajɛ fala ye, jateminɛlikɛlaw ka fɔ la u ko min ye maa 80 kɛmɛ sigira 80 olu wasa donnen don sɛnɛ la baara kɛ yaasa sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo min. N'an bɔra sɛnɛ na an bɛ taa mun na o ye bagan mara ye fala ye. Bagan mara an bɛ mun ni mun mara? Misiw b'an bolo, ni ye sagaw b'an bolo, baw b'an bolo, ɲaamɛw bɛ yan ka taa se kabanafɛnw ma minnu bɛ pan. An fanfɛ bolo fɛ yan n'o ye farafinna woroduguyanfan ye fala ye. Anw ye tilebiyanfan ye, anw ye jamana ye min bagan jɔlen sen kan a bɛ bɔ ka taa feere. Kɛmɛ saradala 30 o maa de b'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. Bayɛlɛmali o se t'an ye, an ka sogobilen, an ka sogo jɔlen a sen kan fala ye, o bɛ diɲɛ labɔ bi ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i ye jɛgɛko ta fanfɛla ta fala ye min ye 100 o de bɛ yen ka taa se 120 ma tɔni na, o de bɛ an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛgɛ ale la. Ofisi Niger, Selenge ani Manantali jɛgɛ mun bɛ baara olu hukumu kɔnɔna na fala ye. N'i y'an ka sɔrɔ ta k'a lajɛ Lac de Bo, Moti yanfan fɛ jɛgɛ mun bɛ kɛ yen o fana dara wuli ka bon. Nɔnɔ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ san kɔnɔ fala ye o ti min. Maa 500 o de bɛ baara kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na n'o ye bagan mara ni jɛgɛmɔ ye. Mun nana ni nin bɛɛ ye? An mɛnna an ka jamana kɔnɔ fala ye
fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi hakili jagabɔ minnu bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ko a yɛrɛ ma ko ale yɛrɛ de ye bagan mara mɔni ani cikɛ jamana ye fala ye bi ko denmisɛnninlakaw ni y'olu ta Mali kɔnɔ fala ye kɛmɛ sarada la u bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma han nka mun yelen don o ye k'a fɔ kabini Mali bisimilayi fɛɛrɛ minnu bɛ sigi hakili jagabɔ min bɛ kɛ yaasa denmisɛnw ka se ka taa nin baara kɛ nin dugukoloba min b'an bolo k'o don ba la o de man ca denmisɛnw Mali maa 23 la bi maliyɛnw ka denmisɛnninw bɛ se 50 n'a kunkanfɛn ma u ni musow man jan ɲɔgɔn na nka u bɛ mun baara kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ baara jeni ka ɲimi n'o min bɛ te siniɲɛsigi ɲɛ b'a kɛ bi sini b'a bila maa minnu bɛ n'olu taara kalan na olu fana ɲɛ jɔlen don faso ka baarakɛyɔrɔw la an tɔw ɲɛ jɔlen don mun na recrutement sɔrɔsiya recrutement polisiya an b'an démerder an yɛrɛ ye bɔlɔlɔsira fana nana bi ka na kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sifin minnu b'o kɔnɔna na n'olu b'o ɲɛdɔn olu caman bɛ ka tɔnɔ b'o la bi ka baara kɛ ka maa wɛrɛw don baara la k'o kan ka sinsin k'o bila sen kan nka min bɛ yen n'o tɛ wuli o tɛ ci o tɛ taa an ni maa t'a tila fala ye k'o ye dugukolo ni ji min b'an bolo ye kalan min bɛ ka kɛ an ka denmisɛnw kunna bi n'an ma falen don a la ka dɔ bɔ a tubabukan b'a fɔ kalan in na a papiye ta kalan in na a douaniya ɲinini a polisiya ɲinini a komisariya ɲinini min ye a avocat n'a magistrat ɲinini ye n'an m'o bɛrɛ don k'an ɲɛsin dugukolo min b'an bolo ma don dɔ la ko kɔngɔ b'an sɔrɔ yan an ka sifinw togodaw la sigidaw la k'u jate ɲini k'u dɔn k'u bila baara la u ka togodaw la n'o tɛ dugubaw bɛ ka fali min kɛ nin a bɛ fa ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ sɔrɔ min bɛ kɛ fala ye jamana yɛrɛ kuru kara fɛ 47 o de bɛ du Bamakɔ kelen kɔnɔna na yan Mali sɔrɔ fanba min bɛ jate loi de finance la fala ye n'i y'a jate minɛ k'a dɔn a fanba a bɛ taa sara ale ni kow labɛn cogo la diɲɛ kɔnɔ bi jamana mun bɛ yen ni olu ni diɲɛ sirannen don o ye farafinna jamana ye fala ye a bɛ se 80 ma a jamanadenw ye denmisɛnninw ye nka mun bɛ ka yir'u la fɛɛrɛ tɛ yen hakilina tɛ yen miirina tɛ yen wa hali n'i nana ni baara ye k'a ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma fala ye i b'a ye k'a baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tubabukan fɔ min ye tubabu kumaw ye a ye na sini dossier monter a ye CV kɛ tan a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan cɛ ka nka jeune diplômé sans manger tɛ yen dɛ i b'o bɔ min sisan fɛɛrɛ mun bɛ ka sigi fala ye cakɛda minnu sigilen don an fɛ yan k'u kan ka baara di denmisɛnninlakaw ma olu de kan k'u taabolo falen ka bɔ tubabukan fɔ la ka jigin an ka togodaw la ka taa an ka sifinw ɲininka aw yɛrɛ bɛ mun fɛ a ka bɔ minnu bɛ Bamakɔ yan minnu ka surun Bamakɔ la olu dɔrɔn ka wuli k'u ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ jamanaden fanba bɛ yen olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la san o san musaka min bɛ bɔ ka di jɛkulu ma ka di cakɛdaw ma aw bɛ mun kɛ baarakɛlaw ye aw bɛ mun kɛ denmisɛnninw ye ekɔliko yɛrɛ la bi wari min bɛ don a la a kan ka jateminɛ k'a falen sabula a bɛ ka wolo mun na an bɛ ka ekɔliden sugu jumɛnw sɔrɔ a bɛ ka mun ɲɛ an y'an ka siniɲɛsigi la fala ye ko fo ni hakili jagabɔ ninnu de ka kɛ an ka bɔ séminaire ba ninnu na ils ont décidé an jɛra n'a ye an sɔnna a ma terme de référence ouverture ce matin clôture ntɛnɛn don k'an ka bɔ nin de la jamana si tɛ sɛbɛ kɛ k'i ka denmisɛnninw to nin popo la min yɛrɛ ka jugu fala ye ka denmisɛnw ta k'u labɛn ka tila tuguni ka tubabukan fɔ cogo ni baara kɛcogo tubabu fɛnw na ka taa n'u ye o sira fɛ parlement des enfants jeunesse des enfants Musa Bala y'a fɔ yan ala ka hinɛ a la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ san 2008 ATT ala ka hinɛ a fana na ATT y'u wele ko parlement junior a ko vraiment Amadu anw ka bamananya la an tɛ se ka na an sigi k'an denw de k'a fɔ an ɲɛna k'an kan ka nin kɛ ko o tɛ bamanan danbe ye cɛkɔrɔba in a bɛ lahara bi fala ye a ko Amadu ma ko nin tɛ baara ye u ka bɔ nin kɔnɔ maakɔrɔw yɛrɛ ma tulu ta la fɔlɔ fala ye mɔgɔ min nana wari ye président yɛrɛ m'a fɔ yan e bɛ na ni miliyari 2 ye miliyari 2 jɔyɔrɔ jumɛn ma anw ka jamana na sa ne bɛ to k'a fɔ de fala ye dɛ u ka Asimi ka bamanankan kuma ninnu u k'u kɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min u k'u kɛ vidéo ye k'u di an ka denmisɛnw kalansen minnu b'a kɔnɔ kuma minnu b'a kɔnɔ labilasirali minnu b'a kɔnɔ lakununi kuma minnu b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'a mɛn
parce que an bɛ min na nin ye san o san an ma kɛ gima ka dɔnkili sabu ɲuman ye yan conseil d'administration bɛ kɛ ko wari bɛ fɛn fɛn donna san kɔnɔ k'a bɛɛ taara a ta yɔrɔ la o vérificateur bɛ bila ka taa a bɛ taa fɔ ko wo bɛ yen kabini ye baara la e ka cakɛda sigi kun ye ko ka baara di mɔgɔw ma baara min bɛ mɛn a b'a tigi bɔ nɔgɔ la nka e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka min kɛ o to o ye o bɛ se ka yɛlɛma cogo di minisiri min b'o kunna a bɛ na mun fɔ an ye nin baara hakɛ di an ye nin kɛ tan an ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye baara min bɛ di maliyɛn ma san kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ ba kelen bɔ ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen maa 700 maa 700 bɛ wuli ka taa ka sɛbɛn da o fana na tuguni i bɛ taa sɔrɔ maa 20 kɔ o bɛ yen ni sɔrɔdasiw ka tali yɛrɛ don k'olu dusukun man ɲi nin bɛɛ ye baara fɛnw de ye f'an ka hakili jagabɔ kɛ jamana ye fɛn damadɔ de ye fala ye n'i ye jamana dilan n'i mi hakili to a siniɲɛsigi la i ma foyi kɛ n'i b'a fɛ baara ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ bagan mara mɔni cikɛ o de b'an bɔ nɔgɔ la n'an ye fɛn o fɛn kɛ an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ tiɲɛ don bi an bɛ degun na dɛ nka fɛɛrɛw ka sɔrɔ dugukolo ka labɛn kin ni kin quartier ni sokala ni sokala fala ye dugu ni dugu maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka minɛnw cɛ ka na k'u nana bamakɔ ka n'u débrouiller fala ye u k'u débrouiller u ka togodaw la n'o tɛ don dɔ la an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kunkolo ka bamakɔ yan kalan min bɛ ka kɛ o kalan baara tɛ ka sɔrɔ a ye baara min bɛ a y'o ɲini e k'a lajɛ bi anw fanfɛ bolo ta fala ye maa minnu bɛna mɔgɔ kalan bɛɛ kɔkanmɔgɔw ye i tɛ ekɔliso kɛ yɛrɛ ekɔliso si ta bi komi ye jamana wɛrɛ mɔgɔw de tɛ ka mɔgɔ kalan f'u yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ se o nin k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ekɔli karamɔgɔw bɛ se mɛ mun kɛlen don an bɛ ka mun kalan a bɛ mun ɲɛ an ye ka na an ka duw fa tuguni libitɔ minɛnw ni tiɲɛ minɛnw ni kangaliba minɛnw la dɔrɔn e kelen de bɛ baara kɛ tɔ si tɛ baara kɛ e yɛrɛ b'a dɔn sini jumɛn de b'o la n'i ye dutigi ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen ka fala ye ka tubabukan fɔla ninnu de to a la ɲɛnabɔ man di dɛ e ka cakɛda dɔ ta i k'a ɲininka san kɔnɔ a fɔra k'e ka mun don mun na a kɛra cogo di u yɛrɛ bɛ n'u sigi o ye le président du conseil d'administration tout s'est bien passé an ye fɛn mun fɔ a donna a la an ye nin kɛ tan mais vérificateur bɛ bila ka taa fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ye o ye an kɔni bɛ min fɔ fala ye an bɛ se ka fili dɛ n'an m'an ɲɛsin sɛnɛ ma an ka ɲɛsin a ma n'an m'an ɲɛsin bagan mara ma an ka ɲɛsin a ma dugukolo ala y'an sɔn a la k'an sɔn ji la k'an sɔn tile la ale tɛ jigin ka ci k'an ye yan dɛ an de b'an jija k'an cɛsiri ne b'a ɲini gouvernement fɛ fala ɲinan san in kɔnɔ u k'u jija denmisɛnnin minnu bɛ togodaw la denmisɛnnin minnu bɛ sigidaw la u k'u labɛn ka ɲɛ ka se u ma u ka se ka fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye min b'u munafan sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye k'a di minisiri 2 ma fala ye fo ka taa 3 ma sa kɛ baara ni baaradege minisiri i ka kado ye nin ye minisiri sɛnɛ tɛ de ale ka kado ye nin ye an kɔrɔkɛba n'o ye yubaba ye minisiri bagan mara ani jɛgɛmɔ a fana ka kado ye nin ye asimi sen tɛ nin na je le répète sen tɛ nin na nin y'olu 3 niyɔrɔ ye u ka wuli k'u jɔ ɲinan san in nɔ ka bɔ kalan minisiri b'a la han sabula kalanko in a ko bɛɛ daminɛ o de dɔnniya de bɛ ɲini fɔlɔ nin y'aw ka dugu jɛlen ye sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta
Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. AES jamanaw olu ye bataki ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ sa k'u ma jɛ ni baara min kɛra lamɛrikɛn jamana fɛ nin kalo in tile 3 ka ɲɛsin Venezuela jamanakuntigi ma. Sɛbɛn bɔra kunungo alamisa n'o ye janvier kalo tile 8 ye san 2026 fala ye. Jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye AES jamanakuntigiya bɛ maa min bolo bi n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ale ye sɛbɛn fa siri. U y'a yira ko Amérique ye min kɛ nin ye a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini. Bolivarienw n'o ye Venezuelakaw fɛ yen ka taa nin baara in kɛ. Sɛbɛn in kɔnɔna na fala ye. U y'a yira sa k'olu kɔni dusumakasilen an'u kɔnɔ gannen de y'a ye k'a fɔ ko Amérique ye kɛlɛbolo wuli ka t'o cogo min ye République Bolivarienne de Venezuela o kɔnɔna na ka taa laban jamanakuntigi o tali la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ ni sariya ye n'o ye Nicolas Maduro ye a n'a furumuso AES ka bataki kɔnɔ ko min ye fanga ye k'o kɛ ka taa jamana wɛrɛ hɔrɔnyalen ka taa bin o kan k'o tɛ diɲɛ jo sariyaw olu taabolo ye o tɛ diɲɛ sariyaw taabolo ye. Yɛrɛma hɔrɔnya ni kanabila bɛ fɛn minnu fɔ ko Amérique filɛ nin ka t'i sen don waliko la min t'a ɲɛ sira la u ka dugu kɔnɔ ko k'a sɔrɔ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen don min ye AES ye a ko sa k'a bɛ min sinsin o yɔrɔ la ale kɔni b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ka bonya i ka jamana kɔnɔ ko n'i ka kanabila baara kɛcogo olu bɛɛ lajɛlen ka sinsin. Waleya min kɛra États-Unis fɛ nin ko waleya jugu don k'olu b'a kɔn sabula diɲɛ kɔnɔna na sariya mun sigilen don ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɔn min ye bɛnkan minnu bɛ Nations Unies yɛrɛ sɛbɛn kɔnɔna na k'a n'olu si tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. AES y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn o fɛn ye n'o de ye ka wuli i yɛrɛ ma ka marifa ta ka ko kɛ k'a sɔrɔ i ma sarangana kɛ jamana dɔw ni jamanaw ma bɛn a ka fala ye k'olu b'o kɔn bi u b'o kɔn sini wa min ye diɲɛ yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan olu fana lasɔsɔli u b'olu fana kɔn min ye Conseil de sécurité ye ko a kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na ko wa k'a kan ka se ka wuli k'i jɔ ko sabula ko kɔlɔlɔ juguba de bɛ nin na min ye communiqué AES nin y'a la kumabaw ye a fa sirila maa min fɛ sa o ye Capitaine Ibrahim Traoré. AES ko fana ko hukumu kelen fana kɔnɔna na ko diɲɛ sigilen don basigi ni bɛnkan minnu kan u t'a fɛ olu sariyaw ka sɔsɔ cogo si la u b'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen k'o sariyaw bato i kɛra diɲɛ jamana o jamana ye k'o sariyaw bato wa olu yɛrɛ bilama kuntilenna min b'olu la fala ye diɲɛ taabolo kelen olu kɔni o t'olu fɛla ye olu b'a fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ n'i ka seko n'i ka dɔnko ye i b'a fɛ ka min kɛ i k'o kɛ walima ni maa minnu bɛ fɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ u ka lakana n'u ka batigi kama olu ka jɛ ka o kɛ nka min ye diɲɛmaa ye maa kelen kana wuli k'i sago ni dungo kɛ jamanaw la k'o tɛ bɛn. Ibrahim Traoré ale ka fasiri don. Ɲinan san kɔnɔna na kimɛliw ni baaraw ni san daminɛ kɔnɔna na fala ye kimɛliw bɛ ka kɛ min ye salongo ye n'o ye san 2025 ye Kayiba Jabatekaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ min ye Kayi ye accident n'o ye siraba kasara ye 1324 o de kɛra san 2025 kɔnɔna na accident in senfɛ fala ye min ye maa 37 olu fatura maa minnu jogina 7,346 o de bɔra u ka sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min ye polisilakaw ale ni protection civile maaw ye min kimɛli baara kɛ sɛbɛn in sa ale kɔni dangɛnɛmayara kunna siniko Kayikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni u ka protection civile ale ka sɛbɛn sɔrɔlenw ye u ko ko jaabi mun sɔrɔla san 2025 la k'o ka ca ni san 2024 ta ye han. Conseil national de transition n'o ye CNT ye ale ye barosigi kɛ kunungo ka ji ni kuran minisiri k'o wele dugujukɔrɔ nafaw minisiri k'o fana wele u yɛrɛ ka CNT ɲɛmaa dangan 4 na n'o ye an bɛ Fune Malimada nin ye ka barosigi kɛ sa ko sanu ale bɔli sariya kura mun sigira an ka jamana kɔnɔ a n'a lawaleya sɛbɛn minnu sigira sen kan ko ka olu ɲɛfɔ CNT mɔgɔw yɛrɛ ye fala ye kɛnɛ in kan ye kunnafonidilaw welela Keba Jalo ale ye kuma di minisiri dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri fila tɛ de ou bien minisiri ni CNT yɛrɛ ɲɛma Asani Sidibe an t'a daminɛ ni Asani ye fɔlɔ
ha Asani Sidibe ale CNT jɛkulu ye ɲɛmaa min sigilen na CNT kɔnɔna na. Ni lajɛ in kɛ pour que ka se ka CNT membre kunnafoniya. Sariya kisɛba dɔ taara 2023 n'o ye code minier kura ye min b'a to Mali ka jukɔrɔ fɛnw bɛ kɛ Mali yɛrɛ ta ye. An bɛ président général Asimi Koyita fo o ko la o hakilina la. Bibi in na n'i y'a lajɛ o kɔfɛ 2022 an ye atelier dɔ kɛ lajɛ dɔ kɛ pour que ka mɔgɔw informer o sariya kisɛba ninnu na a n'a importance la. Donc bibi in na bi an y'u fa ko décret d'application sariya kɔfɛ o de bɛ bɔ ka yira maliyɛnw na ka yira baarakɛlaw la dugujukɔrɔ baarakɛlaw la sariya bɛ min fɔ a bɛ kɛ cogo di a kan ka don wo min fɛ a kan ka bɔ wo min fɛ. Donc an y'u fara ɲɔgɔn kan bi o de la pour que ka se k'u kunnafoniya pour que bɛɛ ka se ka bɔ ni kuma bɔta dɔ ye min bɛ se ka ɲɛfɔ kɛnɛ ma an ka ni mɔgɔ ye u ɲininka nin kɔdi bɛ nin fɔ mɛ dɛrɛ in fɔ a bɛ fɛsɛfɛsɛ cogo di an ka se k'o fɔ o de y'an ka lajɛ kun ye bi. Falaye CNT kɔnɔna na minisiri 2 tun bɛ yen professeur Amadu Keyita n'ale dugujukɔrɔ nafaw minisiri ye ani Aluseni Sanu n'o ye an ka jamana musaka minisiri ye. Keba Jalo ale ye kuma di dugujukɔrɔ nafa minisiri ma professeur Amadu Keyita an ka jɛ k'ale lamɛn. Laɲini min yɛrɛ kɛra CNT fɛ an b'u fo laɲini min na ko an k'an ka baarakɛlaw bila ka na ministère de finance baarakɛlaw ka na kuma baro code minier kan ani loi dɔ bɛ ko contenu local. Code minier sariya de don min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko boli ko bɛ perepere latigɛ. O kɛrɛfɛ loi dɔ fana taara ko contenu local min bɛ a to Mali entreprise minnu bɛ baara kɛ société minière fɛ ani maliden minnu ni dɔnniya b'u la n'u kan ka baara kɛ société minière la k'olu jɔyɔrɔ ka bonya. O kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko bibi in na i mana min dayɛlɛ Mali kɔnɔ dɔɔni maliyɛnw de kan ka baara k'a kɔnɔ fo ka taa caya fo ka taa baarakɛla bɛɛ kɛ maliyɛnw ye. O ye fɔlɔ ye. Filanan an ka sociétéw minnu bɛ se ka fɛnw lase minnu ma minnu baara u dɛmɛ ka baara la ko ka jɔyɔrɔba d'olu fana ma. Bibi in na loi ye min fɔ société fɛn fɛ ni minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'a ye fo o société ka kɛ maliyɛnw ta ye 51 a taaya la. Donc o ye fɛnba de ye. O kuma la an kumar'o de kan kuma bɛna k'o de kan bi. Donc ka fɔ nafa min b'a la yɛlɛma minnu nana min b'a to Mali bɛ se ka a sago sɔrɔ a ka miniko la Mali dugujukɔrɔ nafolo fɛnw ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye. Loi ninnu taar'o de la. Maintenant o la kumaba minnu bɛ yen ni bɛ se k'an da bila joona min b'a yira k'a fɔ ko an ka fɛn ka kan ta ye o ye jamana yɛrɛ ale yɛrɛ y'i sen don miniko la. Ni i ye min dayɛlɛ sisan musaka min bɛ baara bɛ kɛ ni min ye n'i y'a ta 100 30 o ye jamana o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di Mali privé ma. Filanan Mali ye société dɔ ko Sorem min ye Mali yɛrɛ ta ye n'o bɛ se ka ɲinini kɛ ka sanu bɔ kɛ ani fɛn tɔ bɛɛ dugujukɔrɔ nafolo tɔ bɛɛ o ye dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o ye fɛnw fo tun bɛ dɛmɛ dɔ wɛrɛ farala kan société b'o sara min ye fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a ye dɔ bɛ di sigidaw la k'olu yiriwa dɔ bɛ kɛ ka siraw dilan dɔ bɛ kɛ ka kuranko ni fɛnkɛw olu fɛn dɔ bɛ fɛn hali ka ɲinini yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ fɔ min ma ko fond de fermeture fɔlɔ o fond u tun b'a kɛ papier dɔrɔn kan k'a fɔ n'i ye min da n'i b'a fɛ ka datugu i b'a fɔ n bɛ nin musaka de bɛ kɛ ka datugu an b'o a bɛ kɛ n'o de mais u tun t'a bila banque la u tun b'a i b'a fɔ ko papier kan sɛbɛnni min ye kɛra wajibi ye o bɛ bila an ka baganw kun fɛn dɔ fana bɛ yen ni minnu ye feere kɛ n'u ye sanu bɔ k'a feere u kan ka wari lasegin jamana kɔnɔ hali n'u bɛ dɔ labɔ tuguni a bɛ segin jamana kɔni kɔnɔ o fana bɛ o kan ka banguw ma o fana bɛ kɔdi kɔnɔ dɔwɛrɛ bɛ exonération o caman de tun bɛ d'u ma dɔ bɔr'o la bon ani taxi dɔw bɛ olu tun tɛ olu fana sigira vraiment ni loi ninnu bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanu ko la mais an y'a fɔ cogo min na o fana tɛ kɛ f'a ka kɛ baara jɛlen kan a ka kɛ fana n'o ye baarakɛlaw ye olu fana k'a bila kow la. Professeur Amadu Keyita dugujukɔrɔ nafaw o minisiri fala ye ko min ye balo ye k'a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ kajolokaw olu fɛ yen n'i y'a jateminɛ sa min ye kaba ye ale kilo 100 o tun bɛ feere fɔlɔ mɔgɔw ma 4000
bi o kɛra 3,000 ani 600 ye. O mana bɔ yen sa malo ɲɔ o tun bɛ ka feere 5,000 n'o ye saɲɔ ye. O tun bɛ k'o feere 5,000 mɔgɔw ma, mɛ bi o kɛra 7,000 ani 700 ani 700 ani 700 ani 700 7,000 ani 700 ye bi bi na o dilen no mɔgɔw ma o la. N'i ye malo fana ta k'a lajɛ n'o ye an yɛrɛ ka yan malo dilannen o tun bɛ ka feere maaw ma 4,000. Fɔlɔ o de kun sɔngɔ kun ye 4,000 ye. Ale bɛ ka feere bi 4,000, ale kun ye 5,000 ye. Malo min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan ale 50 kg o tun bɛ ka feere maaw ma 5,000 nka bi bi na o kɛra 4,000 ye. Salon ko min ye maloko ni baloko ye k'a gɛlɛyara kosɛbɛ. Ɲinan samiyaji min ɲɛna o y'a to sa Kajolo mara la baganw kɔni min ye balo kɔni a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ. Halisa an bɛ to sugu kɔnɔna fala ye. Kulukorokaw ye sugu kura sɔrɔ. Sugu in Korobo karila kunungo ko ɲɛmaya tun bɛ m'an bolo ye Musa Alasani ye min ye jago minisiri ye ale tun b'o kɛnɛ kan. Sugu kura in a dayɛlɛli kɛra Kulukoro gare ale kɔnɔna de la. Min ye gouverneur Lamini Kapori Sanogo ale tun b'a kɛnɛ kan. Baara ni ale ye bi bi na chambre de commerce ɲɛmaa ale tun b'a kɛnɛ kan. Baara in ko a ma kɛ chambre de commerce yɛrɛ fɛ wa? Sugubulon in k'a tɔgɔ dara maa min na sa o ye Sɛgina Amalaba ye. Ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka baara kɛcogo la yaasa Kulukoro yɛrɛ bɛ se ka min ye so in ye sa u tilalen kɔ a juru tigɛli la pewu u donna ka yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ min ye dugukolo in fɛnsɛnnen don o ye 4,600 ani kɔ ye mètre carré la. Wari yɛrɛ min donna la sa bɛrɛ t'a jɛ sefa wari 1,10 na fala ye. O la sa sugu min dayɛlɛlen filɛ nin ye Kulukorokaw fɛ yen u y'a yira sa ko minɛn minnu kɔni bɛ yen n'olu b'a kɔnɔ magasin 248 o b'a kɔnɔ. Yɔrɔ 2 bɛ a la min ye boucher ka yɔrɔ ye ka taa se feerelikɛyɔrɔ 4 ma o kɔnɔna na. Yɔrɔ 2 wɛrɛ fana bɛ yen fana o ye jɛgɛfeerelaw ta ye o fana feerelikɛyɔrɔ 4 ye. Feerelikɛyɔrɔ 64 o kɛlen don min ye musow ka nafɛn feere yɔrɔw ka kɛɲɛ ni o ye. Maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kamanafɛnw feere sɛ n'a ɲɔgɔnnaw olu fana yɔrɔ 2 dilen n'olu ma. Yɔrɔ 1 bɛ yen mobiliw jɔyɔrɔ ye o ye. Abattoir fana b'a kɔnɔ min ye ka sɛ bɔ a si la o fana yɔrɔ 1 dilannen don a kɔnɔ. Ɲamanbɔyɔrɔ o fana sigilen don u kɛlen don sa ka bloc belebeleba 4 kɛ fala ye ɲɛgɛn 22 o de b'o kɔnɔna na. Bureau n'o ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bureau ye sa yaasa ka se ka lakana kɛ o fana bɛ yen. Jibondo fana bɛ yen fo ka taa se ji bɔyɔrɔ ma sa ale ni tasuma kunbɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen o jiginra yɔrɔ in na fala ye. N'i ye soba in ye a dilanna fo k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛ o la sa Kulukoro gouverneur a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka Kulukoro don nin yɔrɔ ɲumanba in k'a di Kulukorokaw ma. Musa Galabu ale ko nin de bɛ se ka na ni sigidaw yiriwali ye min ye yɔrɔ sanumanw ni yɔrɔ dilanlenw ka ɲɛ olu ka se ka sɔrɔ nka a b'a ɲini u fɛ sa yɔrɔ in u k'a minɛ ka ɲɛ yaasa jamana kɔnɔna na sa fantɔw mana n'a ye k'a fɔ baara bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ u fana ka se ka dɔ sɔrɔ. Halisa an bɛ to Kulukoro nana fala ye. Bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla ko ni Kulukorokaw fɛ yen min ye aliment bétail ye bi bi na ko 2,000 ni 500 tɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ 2,000 ni 400 100 ko o farala kan min ye sɔngɔ gɛlɛyali kɔni o bɛ bɔ sugu kɛcogo la. Dɔw fana bɛ k'a feere 1,000 ni a bɔrɔ o kɔni k'o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ min ye dugudenw ye sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni yɛlɛma minnu kɔni kɛlen filɛ nin ye sɔngɔko la olu b'a fɛ sa baara ka sigi sen kan. Nka fala ye min ye kɔɔri kolo feerelaw olu ni CMDT u kɛlen don ka masara an ka sɔrɔ kɛta la sisan n'Ala sɔnna a ma don nataw la na sɛgɛli la an n'o da maaw tulo kan u ka se k'a faamuya sabula kɔɔri kolo feerelaw ka fédération min bɛ Kucalakaw fɛ yen u ko ko ɲinan k'olu ma kɔɔri kolo sɔrɔ i n'a sɔrɔ u b'a sɔrɔ san tɔw la cogo min na nka CMDT maaw k'u bɛ k'u labɛn k'an jaabi n'u ka jaabi ye n'an ɲɔgɔn sɔrɔ an n'a 2 dɛndɛrɛ ɲɔgɔn na maaw ka se ka u ka tɔmɔta tɔmɔ a la. Don gɛrɛngɛrɛnnen min sigira Kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don ka dɔ bɔ an ka juru la yaasa an bɛ se ka yiriwa cogo min n'o ye CAD ye ale n'a dɛmɛbagajɛkulu Oxfam olu ye barosigi kɛ Kulukorokaw fɛ yen. Barosigi bɛ tali kɛ min na sa bi bi na an ka jamana yɛrɛ taabolo sigidaw kɛcogo ani an ka jamana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka se ka baara k'an yɛrɛ ye taabolo minnu bɛ ani baaraba minnu sigilen don sen kan ka se k'olu ɲɛfɔ jamanadenw ye u yɛrɛ bɛ se k'u ta n'u bila dɔn cogo min ani k'u jɔni yɔrɔ fin cogo min na. Baara in sa ale bɛ tali kɛ CAD ka jɛkulu baara hukumu kɔnɔna na dugudenw lakununi ale ka ɲɛfɔli kɛ u ye u yɛrɛ bɛ se k'u jɔni yɔrɔ fin cogo min na yiriwali kuntalajan baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ kuntalajan u ka se k'u taalan ye ko in sigikun ye o ye. Fala ye n'an bɔra ye an bɛ taa Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la
kunungo général de division Ablaye Maïga ay ma fɔlɔ min bisimila sa o ye Hassan Albalawi ye. Hassan Albalawi Palestine ka lasigiden an fɛ yan a kun nana kana bɔ premier ministre ye min ye laadala sa kana foli k'a ye yaasa ka se ka Mali jamana fo ani kumaw kɔni ye tali kɛ min na Mali bɛ ka baara min kɛ cɛsiri ni wulikajɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la a y'o fɔ Mali ni Palestine ka bolo ni ɲɔgɔn ma a y'i da don o fana na k'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛ k'u dɛmɛ nin baara in na cogo min na sa k'o diyar'u ye ko hali n'a sɔrɔ nin waati laban in na ni ye Palestinikaw fɛ yen kɔni min bɛ senna bɛɛ lajɛlen y'o ye fali kɔni kɛra fali damandan ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen Mali jamana y'i jɔ u kɔkɔrɔ ka se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa u ka se k'u ka adamadenya baara kɛ k'a nana ka n'o bonyamasegin kɛ Mali ɲɛmaaw ye ale bɔlen kɔ ye Kanadakaw ka charge d'affaires kura n'o ye muso ye o fana bisimilara général division Ablaye Maïga fɛ muso in fala a tɔgɔ ye ko Liane Herman ni ale kɔni ye baaraw ta a ma mɛn min ye Mali ni Canada ni ɲɔgɔn cɛ ko minnu bɛ yen sa n'o y'a sɛbɛnko n'a kow ye bolo ni ɲɔgɔnma kow ye o de ko b'ale bolo a kɔni nana sa ko ale kan ka baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kan ka kɛnɛya ale sira fɛ kalanko sira fɛ min ye kumaw ye tali kɛ min fana na o ye sa Canada yɛrɛ b'a fɛ ka baaraba minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugujukɔrɔ nafa kow la ka se ka o fana ɲɛdɔn yaasa n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamaw ye cogo min na k'olu da don an ka jamana ale dugujukɔrɔ nafaw bɔli ko hukumu kɔnɔna na Ablaye Maïga y'a fɔ a ɲɛna fala ye a nisɔndiyalen a n'a wasalen b'a bisimila nin waati in na sabula bi bi na Mali kɔni dayɛlɛlen don bɛɛ ye taabolo minnu bɛ général d'armée Asimi ale y'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye anw ka kuntilennaw baw ye minnu ye olu dantigɛlen don diɲɛmaa ye ni min ye Kanadakaw bɛ taa o sira fɛ u bisimila u n'an bɛ kun nka a y'a yira sa k'a fɔ bi Mali t'a kelen na tuguni AES jamanaw bɛ yen min ye Mali ka wulikajɔ yɛrɛ n'a ka baara ɲɛsinnen don min ma o ye lakanako ye Maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don ma diɲɛ seleke naani bankun ka fara u ka se ka dɛmɛ yaasa ka se ka Bamajo wɛrɛ n'u ka wale kɛbaaw kɛrɛ a ko min ye sanuko ta fanfɛla ye a bɛ min fɔ a ɲɛna sa sanu ale sariya kuraw sigilen don an fɛ yan a kɛkun ye fan fila bɛɛ lajɛlen Mali ani maa min bɛna k'i bɛna na sanu bɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ale ka da ye a yɛlɛlen don i n'a fɔ Mali ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka da yaasa u ni maaw bɛ se ka kuma cogo min na ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ an ka jamanaw olu kan bɛɛ lajɛlen ka bonya n'i ka hakɛ ani ka ko faamuya cogo hukumu o kɔnɔna na n'an bɔra yen kunungo min ye colonel major Asaba Jalo ye ale taara Coko sigida sabanan kɔnɔna fala ye bala ka taa don han a b'a fɔ ma nanzarakan ko inopine a y'o de kɛ olu la kunungo min ye baara min bɛ senna ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di kunu alamusa janvier kalo tile 8 san 2026 minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli n'o ye médecin colonel major Asaba Jalo ye a n'a nɔfɛmaw u wulila k'u jɔ ko ye fala ye ko Asimi ko min ye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan n'o ye CSRF ye ko f'olu baaraw ka ban i n'a fɔ a fɔra cogo min na koyi san kelen tile kelen heure kelen kana fara a ka fala ye o la sa Asaba Jalo ale taara sigida sabanan kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye jamanakuntigi kɛlen don ka min fɔ bi n'o ye dɔgɔtɔrɔso ninnu ka se k'u larawuli ka se ka baaraw kɛ a selen kɛnɛ k'a ye min ye taali in ye a ye min ye a ɲɛ na o ye baara CSRF in kɔnɔna na a kɔni bɛ ye a jateminɛ sa ka a yɛrɛ ɲɛ dara mun kan a y'olu ye ka tila ka baara kɛbaaw k'olu fana ɲininka kɛnɛ ka chantier ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo ani baara dilen don maa minnu ma olu yɛrɛ nisɔndiyalen ba k'u y'a kunbɛn koyi u ko madame le ministre e nana waati o waati bɛna anw sɔrɔ baara la su t'a la tile t'a la a ye layidu mun fɔ an bɛ o de timɛ o la sa ko n'o y'a sɔrɔ ko daminɛ na o tun bɛ ka sow ci ko sow cili banna dugukolo hakɛ lajɛli min bɛ se min kɔrɔ min tɛ se min kɔrɔ dɔ kan ka fara mun kan yaasa u ka se ka so jɔ o kan k'u b'o o yɔrɔ de la sisan minisiri ko sa ko ale a ko minisiri n'o ye chantier ɲɛmaa ye minisiri ka nali k'o bɛ ni kura fiyɛ olu la k'a yira sa bɛnkɛra min kan olu fana ka se ka o labato k'o kɛ a kɛcogo la o la sa ni gɛlɛya minnu bɛ yen ni minisiri yɛrɛ ɲɛ bɛ na a ma se olu ka maa caman tuguni ka sɛbɛn caman ko ye fala ye ɲɛ ko ɲɔgɔnna de tɛ médecin chef n'o ye sigida sabanan ye o fana ye minisiri fo a ka nali la min ye ko sa ko ka dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli baaraw to senna ko baara kana jɔ fiyewu fala ye ale fana bɛ ka baara mun kɛ a taara ni Asaba Jalo ye ka t'olu yɔrɔw yira tiɲɛ don chantier bɛ senna
nka min maa furakɛ fana na koyi sabula o de ɲinina an fɛ ale n'a ka cɛdenw kɔni kɛlen don ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa yaasa furakɛli bɛ se ka to sen na Asa Bajalo kɔni sinsin min kan baara kɛcogo ɲuman so jɔcogo ɲuman min ye hakɛ minnu fɔra olu ka kɛ minisiri a y'a yira u la fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma ko a kana balo la dɛ su fara tile kan ale bɛ se ka tu ye tuma bɛɛ ni santier dun min fɔra dɛlɛ minnu fɔra fala ye n'olu bɛ se ka labato i n'a fɔ jamanakuntigi y'a ɲini cogo min Salamu Fatiya sarangana t'ale ka nali la dɛ waati bɛɛ maa minnu kɔni bɛ so ninnu jɔli la dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli la a na se ka taa ye nka yan'o cɛ min ye médecin colonel major Asa Bajalo ye a kun n'a ka maaw u taara INTM kɔnɔna na Yakuba Katile u y'ale sɔrɔ yen u ni ale ye baara kɛ baara min bɛ tali kɛ nin waati in na cɛfɔ ni kamɛ min bɛ baarakɛlaw ni u ka baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale n'u ka dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛ tali kɛ o la baara in ale kun cɛla ni o yɔrɔ in ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa polisilakaw fɛ yen polisi san daminɛ in na nkalo in tile 6 samɛ foli u y'o kɛ polisi direction ba la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel contrôleur général de police Yusu Kone a kɛrɛfɛ sa a ka pɛtipɛtini fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye pɛtipɛtini Seru Jara ninnu kɔni ka yɔrɔ in polisiw aw faratilen don dɛ a fila de tɛ fala ye ninnu ye n ka pɛtipɛtiniw de ye Kɔnɛ ni Jara a bɛɛ ye Kɔnɛ a bɛɛ ye Jara ye kɛnɛ kan min ye polisi baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa directeur général adjoint n'o ye contrôleur général de police Seydou Jara ye a ko a bɛ foli ta nun ta ka ɲɛsin samɛ foli kɛnɛya sijan ale ni ɲɛta baaraw kɔnɔna na k'a b'o lase polisilaka bɛɛ lajɛlen ma a ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ kuntilenna ni baara mun kalifalen don olu la bi dɔnna far'o kan su ani tile yaasa maanifinw n'u bolomaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye baara yɛrɛ kɛcogo la sa baarakɛlaw ka minɛnw u mago bɛ se fɛn minnu ma yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'u jantolen don o la maaw n'u bolominɛw lakɔlɔsili Mali fantan 4 a y'a sinsin o kan wa a y'a yira fana k'a fɔ u labɛnnen don su ani tile min ye polisi ye ka se k'a ka baara kɛ jamana ɲɛmaw k'u dɛmɛ u ka baara la olu jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o kɛ polisiya hukumu kɔnɔna na min ye ɲɔgɔn faamu yɛrɛ di ale ni faso kanu hukumu kɔnɔna na ale kɔfɛ sa directeur général de police n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a ye kuma ta Bayisu ko k'a b'u fo u ka nali la ka n'a jaabi nin bɛ danaya a b'a sinsin ɲɛma ni n'i ka maaw bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ o b'a to baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ a ko a b'u fo u ka kuntilennaw n'u ka baara n'u ka don o don yɛrɛ di la su ani tile yaasa polisiw u jɔyɔrɔ ye min ye u bɛ se k'o fɔ cogo min na maanifinw ka lakana n'u ka bolominɛw kɔlɔsili la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa ko minisiri tɔgɔ la n'o ye Dawudu ye général k'a b'u fo k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ka fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ hakilisigi ani basigi ni sɔmi joona u ko k'u taala ye wa min ye polisilakaw ye u ka dɔ fara cɛfɔ ni kanbɛn ka fala ye bolodi ɲɔgɔnma ka jɛ ka baaraw kɛ u ko k'u sinsin n'a ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye sariyaw ye n'o ye adamadenya sariyaw ye ka kɛ ni dugudenw ka sariyaw ye olu bɛ se ka labato cogo min na yaasa ka se ka o bɛɛ sinsin a y'u bɛɛ lajɛlen fo ka samɛ foli kɛ u yɛrɛ ye ko Ala k'u fana kɛnɛ to min ye baara kalifu la ni ɲɛmaw kɛlen don ka kalifaw la bi k'u ka jija u ka se ka kɛ ka se fɔ a dan na kuma laban na sa a fana y'a ka samɛ fɔ polisi bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛnɛ to min ye polisi direction u ka chargé de communication commissaire Berté an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɛ ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Seko, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. An ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, client aw bɛ Falai ko kan kibaruyaw la Biélorussie jamanakuntigi n'o ye Lukan Ceko ye
a ko États-Unis tun y'a ɲini Venezuela jamanakuntigi min minɛna furumuso fɛ n'o ye Celia Flores ye ko a cɛ minɛlen kɔfɛ k'a bɛ se ka t'u ka jamana kɔnɔ han min ye muso in ye ko a ko abada cɛ bɛ sa yɔrɔ min ale bɛ toli ye nin waleya min fɔlen filɛ nin ye a ko nin kɔni ye waleya ɲuman ye furumuso ɲuman in ko a sɔnna ka kuma min fɔ Celia Flores ko a selen ye u ye nɔminɛli ni ɲangini ta ka d'a kan i n'a fɔ a cɛ cogo ko bɛɛ lajɛlen na a ma bɔ a cɛ nɔfɛ koyi a n'a cɛ k'u bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ wa kiiri ninnu tulo bɛɛ lajɛlen na ko k'a fɔ ko min fɛlen filɛ nin ye ni o ye nkalon talen ka da ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn ko wa ko min ye nin ka Venezuela jamanakuntigi ye ko janfa bɔra a yɛrɛ masurunamaw la han fala ye Amerikɛnw ka Sénat ale ye bolokɔrɔta kɛ kunungo k'a yira sa ko Donald Trump k'a tɛ se ka fanga ta tuguni ko ka taa yɔrɔ la ko n'a fɔ a ye min kɛ Venezuelakaw fɛ yen maa 52 olu ko k'u sɔnna ko a kana waleya in kɛ 47 olu ko k'u ma sɔn min ye baara min kɛra janvier kalo tile 3 ko ka taa Nicolas Maduro minɛ n'a furumuso ko jamana caman bɛ ka waleya in kɔn bi Trump ko ale fana fununenba don Sénat maaw kɔrɔ sabula ko nin ko ka bɛn fala Amérique sariyaw o ye Amérique sariyaw ye jamanakuntigiya t'o la Alimaɲikaw fɛ yen nɛnɛ k'a bɛ ka dadigi kɛ han u ka chancelier n'o ye Friedrich Merz ye ale ko sa ko bibi na min ye nin ko in kɛcogo ye u ka fɛɛrɛ ɲini a la nka a y'a yira fana k'a fɔ fala ye ko ka sɔrɔdasiw camanba de cɛ ka taa n'o ye Ukraine ko t'ale fɛla ye dɛ ko k'a ko kɛ ni hakilisigi ko sabula ko bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Irisi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko ka fisa ka taa ni kɛlɛ ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na jamana wɛrɛw fana bɛ k'u kanbɔ k'a yira k'a fɔ n'u bɛ bɛn de fɛ kɛlɛkɛcɛ cɛli ka taa Ukraine fɛ o t'a fura ye u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa u ni Irisi bɛ se ka kuma cogo min na nin ko in bɛ se ka ban o waati kelen fana na Royaume-Uni ni Faransi olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛ hakɛ min tun bɛ n'u kun kan ka taa n'o ye Irisilakaw Ukrainekaw fɛ yen k'olu bɛna na dɔ bɔ o hakɛ la koyi sabula u y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi min bɛ yen n'olu kan ka taa fala ye k'a ko man nɔgɔn wa min ye Irisilakaw ka kumalasela ye n'o ye Maria Zakharova ye k'u kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ladi maa n'i ka sɔrɔdasi kɔni sera Ukraine jamana ka fala ye i k'a bila u kun na k'i ye kɛlɛ déclaré ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ han k'i sigi n'a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen wa k'olu bɛna n'o jɔ o jɔyɔrɔ la ko légitime défense k'a na kɛ o ye min ye Pays-Bas-kaw fɛ yen n ye min f'i ɲɛna nɛnɛ ko in don hali bi han ko gilasi kuru de bɛ cun kuma pankuru fɛn fɛn kun kan ka pan k'u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma ka bɔ Amsterdam kɔnɔna na sabula min ye dugutagalaw yɛrɛ t'i ye avion tɛ se ka wuli nɛnɛ kɛlen don gilasi kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Moscou n'o ye Irisiw ka faaba ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka bateau min minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Américains fɛ ko Américains tun b'a kalama jɔ ko k'a fɔ ko min ye bateau in ye k'olu ta don ko wa k'olu tɛ jɛn n'a ye cogo si la Américains bɛ ka min kɛ bi ka u ka mɔgɔw bila ka don olu ka nin bateau in kɔnɔna na k'u tɛ jɛn n'a ye ko wa ko diɲɛ sariya sɔsɔ don wa min ye kurun fana tali ye kɔgɔji kan k'o sariyaw sɔsɔli don Afrique du Sud ko ale labɛnnen don fala ye ko hali n'o y'a sɔrɔ a ni États-Unis tɛ maa minnu kɛ n'o ye farafinnadenw ye u fɛ yen k'olu bisimila u ka danbe n'u ka hɔrɔnya kɔnɔna na Pretoriakaw olu fɛ yen min ye Éthiopikaw ye olu ka minisiri ale bɛ taama na kɛrɛnkɛrɛnnenya la taama min Chine minisiri bɛ taama na Éthiopikaw fɛ yen min ye a ka farafinna dugu taama hukumu kɔnɔna na ani Éthiopie jamana ɲɛmaaw kɔni kumana bɛnkan minnu bɛna sɔrɔ nin waati in na o bɛna sigi sen kan yiriwaliko ta nasira fɛ Union africaine ka commission ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ bi in na Chine ale ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ k'o kan ka sinsin yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na Sudankaw olu kɔni ye nisɔngoya yira kosɛbɛ ka ɲɛsin Union africaine ni arabu jamanaw olu ka waleya ma waleya min bi na n'o bɛ ka sigana don olu la u ka jɛlenya n'u ka tilennenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kartumukaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min kɔni bɛ ka kɛ ka sɔrɔdasi minnu bɛ k'olu dɛmɛ k'o dogolen tɛ bi bɛɛ lajɛlen na ko wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la k'a dɔn k'a fɔ ko Union africaine k'a jɛlen tɛ nin baara in na Maroc ɲɛmaaw olu y'a yira fala ye ko min ye sardine min bɛ feere u fɛ yen n'a bɛ mara ka mɛn ka sababuya kɛ a maracogo ye n'o ye k'a to sumaya la kosɛbɛ ko janvier kalo nata ye k'u tɛna sɔrɔ ka bɔ tugun han ko sabula k'u b'a mara u yɛrɛ ka se ka a dun u ka jamana kɔnɔna na
yaasa min ye sɔngɔw bɛ se ka jigin cogo min na gabɔnkaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔ kɔni ko dɔ bɛna fara a kan 100 saradala 7 buruburu 6 buruburu 5 k'a bɛna sɔn ka yɛlɛ kosɛbɛ ko sabula ko min ka taji ye n'o ye pétrole ye fala ye ko ani ka gazi k'u bɛ ka sɔrɔ kɛ o la kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka sɔrɔ k'o la faransikaaw fɛ Emmanuel Macron ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen min ye diɲɛ kana fara ko ye G5 G7 o ka to a nɔ na Chine ni BRICS maaw kuma ka k'u fɛ olu bɛ se ka jɛ cogo min na ka baara kɛ ko wa ko ale bolo farafarali diɲɛ kɔnɔna na bi k'o man ɲi ko kuntilennaw ka kɛ kelen ye jamanaw ka to ɲɔgɔn fɛ ko o de y'ale fɛla ye an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye coupe d'Afrique bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ la ndolatan 4 belebele o bɛ bi ani sini nka yan'o cɛ min ye anw ka kunnafonidilaw ye mun taara Maroc k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u ka tɔn ɲɛmaa n'o ye AGSM ye Umar Baba Traore ale ko sa ko tulo in daminɛni hukumu kɔnɔna na journaliste min taara ye Mali tɔgɔ la a bɛ se journaliste 60 ma u bɛɛ lajɛlen jiginnen no yɔrɔ min na sa n'o ye Hôtel Palais ye Casablancakaw fɛ yen ko gɛlɛya bɛ o ko in na fala ye n'o y'u siyɔrɔ ko ye tile tan o tile tan FIFA wari 4,000,000 o de kan ka sara tile tan fɔlɔ o sera k'o sara tile tan filanan o sera k'o sara a tɔ tora tile tan laban min ye sa ko kɔni wari de t'u bolo o la sa u yɛrɛ ye jɛrɛ kɛ u jabala la ye k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka se maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka tile tan laban in fana wari sɔrɔ cogo min na k'a sara wa ko hali bi yɛrɛ balontan min kan ka kɛ Mali ni Senegal cɛ Mali journaliste sportif caman tɛna se ka y'a kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ mun ye musaka dɛsɛ ale ni u ka tagali n'u ka segili ko bɛna sɔn ka gɛlɛya fala ye min ye nin ko in ye Umar Baba kɔni y'a ɲini sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka u dɛmɛ cogoya min na musaka in u bɛ se k'a sara cogo min na min ye sɛgɛw ye fala ye olu de bɛna na quart de finale datigɛ bi u ni Senegal n'Ala sɔnna a ma lansara waati don an ka denmisɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen sera Tanger ka ban majamulu ni ɲɛfɔlikɛlaw bɛ sɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunun ko entraîneur filaw u n'u ka ndolatilaw olu ye kunnafonidilaw masalala Mali Lasana Kulubali ale ni Tom Seftif olu de tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa balontan min bɛna kɛ cogo min na n'a kan ka kɛ cogo min na olu t'a ɲɛfɔ k'a fɔ sa k'u labɛnnen don Senegal fana ko k'a labɛnnen don nka Senegal dɛmɛ karamɔgɔ n'o ye Pape Diaw ye fala ye a ko k'ale ba ye kangabaka ye k'ale fa o ye Senegalika ye nka bi ale bɛ Senegal drapeau a bɛ n'o sankɔrɔta sanfɛ kosɛbɛ yaasa u ka se ka se sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in kɔni Mali ni Senegal o ye a datigɛ ye o bɛ kɛ lazara waati min ye fitirimagɛn waati Cameroun ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana ye belebeleba ye fala ye o kɔfɛ sa sini Algérie ni Nigeria Côte d'Ivoire ani Égypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye tɔn 8 ta k'a lajɛ fala ye 3 de b'a la mun tɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan o ye Mali Cameroun ani Nigeria ye n'o tɛ Algérie Maroc Égypte Côte d'Ivoire ani Senegal olu bɛɛ lajɛlen qualifié don ka taa coupe du monde kɛnɛ kan a bɛ komi sisan sa coupe du monde taalaw ani minnu ma taa coupe du monde na olu de bɛ ɲɔgɔn na nka coupe du monde taala dɔw binna i n'a fɔ Tunisie ale kɔni binna ka bɔ ko in tulonkɛ in na Afrique du Sud fana hakili la o fana binna olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka bio sɔrɔ nka fɛn min yɛrɛ ka ɲi nin na kosɛbɛ fala ye bɛɛ n'i garisigɛ don an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnninw ma o sen da ka ja bi kosɛbɛ an ka se ka nisɔndiya o sɔrɔ an ni wɔlɔfɔw ka bi ndolata in na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na hali bi min ye taekwondo kalaw ye premier ministre général d'armée de division Ablaye Mayiga a y'olu bisimila fala ye
min ye Ablaye Mayiga ye a y'a yira taekwondo la fala ye so olu fana nana sa o fana n'u ka directeur ba kana jɔnjɔnw di min ye ceinture noire 4e dan ye n'o a n'a a kimino n'o y'a ceinture ye u y'o di Ablaye ma koyi 5e dan fana ni a ceinture ko k'o di Asimi ma fala ye o ye bonya sa ye n'o tɛ madala Asimi bɛ sɔn ka kɛ a fɛn kɛba ye han jɛkulu min nana farikolo ɲɛnajɛ minisiri secrétaire général o tun b'u dalen n'u kan u yɛrɛ ka tɔn ɲɛmaa n'o ye docteur Alu Badara Traoré ye ale ni minisiri min ye diinɛ ni bato ta kɛ an ka jamana kɔnɔ o fana tun bɛ a la olu bɛɛ lajɛlen ye taekwondo kɛla ani Daba Modibo Keyita fala ye ko waleɲuman dɔn n'u ka kɛ n'u ka baarakɛlaw ye min ye docteur Traoré ye a ko taekwondo tɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ye koyi ko taekwondo k'a bɛ cɛ fɔ ni kan bɛ k'o fɔ kuma tɛ bi jamana bɛ ka laɲiniba minnu kɛ ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'u koloso ɲɔgɔn na ko sifinw ko o baara kɛ u fɛ bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na a ko sa ko jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ nin waati in na taekwondo bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a nana ka na o bonyamasegin de kɛ u ka tagabolo ale tɔgɔ la o la sa n ye min f'i ye kimino ani ceinture kɔni dira premier ministre ma premier ministre yɛrɛ a ko k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nali la ka na nin bonya ninnu d'ale kan ka se ka na u ka baaraw ɲɛfɔ a ye ani degun minnu b'u kan n'ala sɔnna ma k'u se fɛn fɛn u na se k'o kɛ sabula min ye baara in ye a bɛ drogue fana kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninw ye k'u bɔ kuntanko caman na u bɛ se k'u ɲɛsin cɛsiri ni timinandiya ma cogo min fala ye an bɛ taa imavu kɔnɔ sisan imavu kɔnɔ kununko baro sigara ye baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tɛ yeli kɛ olu tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na yaasa u ka sɛbɛnni olu ka sɛbɛnni de tɔgɔ ye ko barayi ka se ka o don ba la o tɔgɔla don tun ye kununko ye Keba Jalo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ bi wulanen na baro diyara n ye kosɛbɛ an ye Burama Sumano wele a y'an ka welekan labi a nana ka na baro kɛ n ka denmisɛnninw fɛ a nana ka baro k'u fɛ muso jɔyɔrɔ ni denmisɛnninw jɔyɔrɔ jamana jɔyɔrɔ ko la u ye caman faamuya la a tilala ka layidu ma ko san kɔnɔ siɲɛ 2 a bɛ na nin baro ɲɔgɔnna sigi pour que ne ka denmisɛnninw ka faamuyali caman kɛ a diyara n ye kosɛbɛ parce que denmisɛnnin tɔw ni nin baro ka kan ne fana denw ni nin baro ka kan c'est pas parce que lujura b'u la k'u bɛ bila kɛrɛfɛ donc inclusion ko de don a diyara n ye a bonyana ma aw bɛɛ ni ce aw nali la nisɔndiya bɛ min ka directeur Bari ko ma n ka na n ka malidenya ni fasodenya fɔ a ka kalanden nka tiɲɛ yɛrɛ la ne ye diɲɛ université caman yala diɲɛ université caman mais n ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ et franchement a diyara n ye a bɛnna ni ma ni kalanso kan ka dɛmɛ Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ne bolo yan de kan ka dɛmɛ an bɛɛ kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min b'a fɔ ko nin denmisɛnninw ka dɛmɛ u ka kodɔn kɛ et puis denmisɛnninw yɛrɛ a ka d'u ye u k'a kalan u ka kodɔn gɛrɛ kan ka kɛ ninnu na i b'a dɔn ni faso kanu tɛ foyi tɛ nin kɛ yɛrɛ kanu tɛ foyi tɛ nin kɛ mɔgɔ min ko n bɛ dɔnni kɛ k'a to dɔnni yɛrɛ ala y'a dɔnni sira nɔgɔman na gɛlɛya e ma tiɲɛ na olu kan ka dɛmɛ o y'an sima faso ko kan an ka kuma muso jɔda denmisɛn jɔda kalan jɔda an nan'o de kan wa a diyara n ye an nisɔndiyara wa bi kɔfɛ ne y'a décidé ka nin kalanbolo in k'a bilasira k'a dɛmɛ n fana ka seko ni na san kɔnɔ ala sago aw sago hakilina min nana n'a ye parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko maa lujuratɔw u ni fasodenya ka kan maa lujuratɔw u kan ka u sen don faso baara la o kama an ye wele bila Burama Sumano ma a kana kɔrɔlen dɔ fɔ an ye jasa an ka dɔn k'a fɔ bɛ dɛmɛ cogo di faso yiriwali o bɛ kɛ ni tagasira jumɛn donc an ɲɛfɔ an ye an nisɔndiyara kosɛbɛ. Wala an bɛ se ka taa Maroc Mali minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale jɛrɛ belebeleba sigi sen ka kununko Marocains fɛ yen sabula Casablanca kɔnɔna na yen de ye Mali ka faaba ye nin ye rappeur jumɛn ye an ka minisiri don wa fana i b'a kɔn ka nin jira n na dɛ min ye Abdul Kasim Fɔnba ye a y'a jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw de y'u bila ka na ale ni minisiri min bɛ muso den ani du kunna n'o ye Jɛnɛba Sanogo ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la fala ye ani ko labɛnbaw k'u kana yaasa ka se ka samata sɛgɛw olu senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ cogo min na maaw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka dɔ fara sɛgɛw dɛmɛni kan Musa Atayer ko yɛrɛ bɛ pankuru kɔnɔ o fana kan ka taa far'u kan a bɛna kɛ minisiri 3 ye bi olu kan ka taa farikolo ɲɛnajɛ in na
biye 150 dira maa minnu ma minisiri ka wulikajɔ kɔnɔna na ni farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balɔntanaw ka ko hukumu kɔnɔna na ye olu fana y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ sa u labɛnnen don bi kɔni bɛɛ lajɛlen ni kunna tanze kan yaasa ka se ka taa sɛgɛw olu sɛgɛrɛma don cogo min na u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na o la sa gouvernement ko ale kɔni wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa samata sɛgɛw u ni fɛn fɛn ka kan u ni dɛmɛ fɛn fɛn ka kan ka se k'o kɛ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen ani mali dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen k'u na jɛ bi ka taa tanzekaw fɛ yen yaasa lazara waati min ye an ka denmisɛnw ye u bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruyaw la n'ala sɔnna ma aw ni ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati n bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ caya ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen i Keyita. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17